Ambalma ani yangma bikibara mbambolo kala sama ode ko jamana den jekulu do be ni mouvement trop c'est trop ale ni ça suffit ulu mo ko ni ayira ka fo ko ni ko bi kulu ko minata sigi ani ka dagada ortem dala ko fo ortem nyama ba ni o ye sirigin fa konate ko fo ko ni o ka bo place la ni nga mo wara sigi anola ni ma ko fo le nun ko ni ayira ka fo ko ni ko ulu ka ni sigili ortem dala kunte do wore ko ulu ba nyini anga jamana nyama le fe ko aka ko beke ko ortem ko ni ka siga ke tele mime ke malion betaye ko ka daga ko ni a jatemne ko abi watini bossa ko ortem ko be jamana nyama ka fon de bo ulu fela ko be tawre fe mi jamana don yere nu ye minke ortem ko ni ale yanga tele so baye ko ni ka ato bo ko ni ata kala je ko ar ko sayna mi ye momnu ko ni be condition ko ni contrôle ni ka foko anga sharia sumba ko kana fale ko ulu ko ni ka wuli ka jobba min kera sibirite mene ko ko ni ata kala o masika bo ortem journal la ko ni dunya la je ko tele ni jien tele ni mali tele to ni kuna fundila to betumbe ko be sika ke tugo di ko ulu tawte bo ko ni dunya ata kala je ko mi munu ko ku sona sharia sumba inga fale ko lu dunga nyana jo ko be bo ko ode kama kulu kon bani ni anga jamana nyemo fe ko ortem directeur ni alele be ko be kuna ulu bolo ko akaboye mo wara siga anola o temene mo waboye ama ira la fene ka fo ko ni ko mi anga sora su ko ni mo shegin ko ni yera ushure ko ni yera o yera mi yoro mina o kera mena ka dugu fitin do de la hakinda jigina ni mo ko fole nu ko ni tunye mawye nu tuma nga fini tigu nu tun de la ka attaque do de la ku soro semaine temene mena ka yere fanfela nu na ma ko fole ma ko don bali do ko tunye nu ka convoi attaquer o yera la mo do sarala ni mo dama don tume ulu ko ni tumaye afora kulu tunanga ni mo ko ni shu do ko ni shu yera ulu beta mo shegina kuna fono ya ira ka fo ko ni ko ma shegi munu shu yera ko shu do na mena ka yere lendi temene ni o tenendo ni kuna fono not mamulo kala sama biani chaka klo majola